Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen Serifula télé studio fɔlɔ kɔnɔ Moribabugu an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye ni tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'u k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin san o san décembre kalo tile 25 o bɛ bɛn matigi Yesu ka bangeli san kunbɛn ma seliba don an balima chrétiennakaw bolo wagati fana don wagati min b'a to u bɛ kafo ɲɔgɔn ka église la ka bato caman kɛ. O kɔfɛ Agence nationale de la sécurité routière n'o ye baarakɛyɔrɔ mun ɲɛsinen don lakanako kunkanko ɲɛnabɔli ma siraba kan olu ni Kalabankɔrɔ sous-préfecture ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye baroda kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni décembre kalo tile 24 ye walasa ka hakili jagabɔ kɛ accident ko bɛ se ka nɔgɔya Kalabankɔrɔ Kabala sira kan cogo min na ninnu de ye bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Aw dangana san o san décembre kalo tile 25 o bɛ bɛn matigi Yesu ka bangeli san kunbɛn ma seliba don an balima chrétiennakaw bolo wagati fana don wagati mun na u bɛ kafo ɲɔgɔn ka églisew kɔnɔ ka batow kɛ u ka ɲinanta dakun bɛ tali kɛ fɛn mun kan o de ye ko ka Mali kura jɔ bâtir un Mali nouveau Sadio Sidibe ani Seydou Ɲare tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. Ka keɲini diɲɛ chrétienw bɛɛ ka Noëli ɲɛɲɛni baaraw ye Mali chrétienw fana ma to kɔ a ko la bi sɔgɔmada in na ni o bɛnna décembre kalo tile 25 ma Mali chrétienw fana ye a ɲɛnamaya i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ san tɔw la batobaw bɔra Mali yɔrɔ caman na ka na min b'a to ka se k'u ka haminakow fɔ ni o bɛ kɛɲɛ ka bɛn ni san o san u ka ɲɔgɔnnajɛraba ni o ɲɛnamali bɛ bɛn ni Noëli ye o de kadara kɔnɔna na maa o maa ni haminako min b'i la o bɛ fɔ kɛnɛ in kan min b'a to duwawu bɛ se ka jaabi cogo min na. Bin don in na an bɛ Noëli seli la Noëli seli an ka Yesu Kirista wolodon de don donc bi kɔni chrétien bɛɛ nisɔndiyalen don an bɛ duwawu min kɛ Noëli a ka kɛ hɛrɛ ye Mali kɔnɔ a ka kɛ hɛrɛ ye malidenw bɛɛ ye Ala ka kɛ san wɛrɛ Noëli o k'a sɔrɔ hɛrɛ basigila jamana kɔnɔ bɛn sigilen don jamana kɔnɔ kanuya sigilen don jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ malidenw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ funtɛni min na nin ye Ala ka kɛ o k'a sɔrɔ o bana pewu bɛɛ bɛnnen don voilà an bɛ hɛrɛ de ɲinina nin waati in na jamana kɔnɔ. Cardinal Jean Zerbo a ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ ko Noëli o bɛ bɛn ni Jésus Christ ka bange don de ye o de kadara kɔnɔna na san o san décembre kalo tile 25 diɲɛ fantan a 4 chrétien bɛɛ b'a a ɲɛnamaya. An bɛ seli min na san o san ni ye san yɛlɛma seli de ye chrétienw fɛ ni nin bɔra an bɛ don san kura kɔnɔ a san kun bɛ cɛ ni seli min ye an bɛ t'o kɛ kita o bɛ kɛ mois de novembre la n'o tɛmɛna an bɛ segin fɛn kan o kɔrɔ bɛ di k'a fɔ ko Yesu Krista chrétienw bolo ale de bɛ anw ɲɛ ale de ye yelen ye anw ɲɛ ale ka ladilikanw ale balocogo de bɛ anw dɛmɛ ka hɛrɛ sɔrɔ yan nɔ ani ka kɛ ni sini hɛrɛ ye ko sabu kɛ Ala ye a ci kira do tiɲɛ don nka anw fɛ Ala ye den don fa ni den ani hakilisi nu ale ka baara de ye o ye n'an b'o seli kɛ danko nin waati na Mali kɔnɔ an b'a kɛ ni hakilina kelen ye an taara min fɔ kita. Noëli ye fɛti ye ni chrétienw b'a a ɲɛnamaya kosɛbɛ san o san ɲina dakun dala min kan Mali kɔnɔ o de ye min b'a to Mali bɛ se ka fiɲɛbɔ da sɔrɔ cogo min na kɛnɛ in kan Cardinal Jean Zerbo a ma ɲinɛ fiyewu ka duwawu kɛ min b'a to bɛn ani bolodi ɲɔgɔnma o bɛ se ka sigi cogo min na ka na an ka jamana in kɔnɔ. Bâtir un Mali nouveau ko jamana in an bɛ min na an sɛgɛnna an tɔɔrɔla an ɲanina Mali ka sigilan kura kan malidenw ka jogo kura sɔrɔ walasa hɛrɛ kana Mali kɔnɔ pelena in de kɛra n'o hakilina ye hali bi Ala ka jamana in basigi an bɛ don san kura kɔnɔ n'o hakilina ye aw fana bɛ se ka min kɛ aw ye presse mɔgɔw ye a bɛ se ka mɔgɔw ladi kosɛbɛ nka a bɛ se ka mɔgɔw fana fili Ala k'aw kɛ mɔgɔw ladiba ye ka barika don a ka baara la walasa a ka baara kɛ sababu ye ka jamana in basigi anw ta nɔgɔyara ka ban n'a fɔra ko kabini 91 an ka l'école ko de bɛ coro caya la ten nɔ ko an bɛ kuma min mɛn ko on somme l'année scolaire on sonne pas l'école malienne aw bɛ anw dusu tɔɔrɔ
an bɛ dugawu kɛ walasa kumana an ka bɔ o ba kan ka sigi ba min kan sauver l'école malienne walasa an ka denmisɛnw an denw n'a mɔdenw n'a tulomasamaw u ka kalan n'u ma kalan n'an ma kalan vous serez colonisés ici mais pas des autres pays parce que vous bɛna ni mɔgɔ kalannenw ye e yɛrɛ i ka dugu la ni kalan min tira ni maa wɛrɛ nana a baara b'o denw ma a laban ye mun ye la révolte tiɲɛni bi kɛ ala k'an kisi o ma. kɛnɛ in kuncɛla ni chrétienw ka folisɛn dumanw ani fɛn min ye bibulu kɔnɔ kumaw ka se ka don ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogo min na. Avocat denmisɛnnin minnu tun bɛ kalansen fɛ u k'u ma promotion 2016-2019 olu tilala ka bɛn décembre kalo tile 23 ma hôtel Sheraton na Bamakɔ kɔnɔna la u ka nin promotion in tɔgɔ dara ko maître Seydou Ibrahim Maïga Dila a kɛnɛ kan kiiri tigilamɔgɔ caman tun bɛ yen Basina Sutura ani Ibrahim Kulubali fana tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Ka kɛɲɛ ni an ka jamana sariya sunba ni o ye constitution ye a sariya kisɛ 9 b'a jira k'a fɔ ko adamaden bɛɛ kelen-kelen ni lafasali ka kan k'a daminɛ nɔminɛli daminɛw minnu bɛ kɛ polisiso gendarmeso douanier o n'a ɲɔgɔnnaw ni sifin minnu y'u kale ka lafasali baara kɛ k'u bɛna kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na sariya kɔnɔ u y'u ka nisɔndiyaw yira jɔnjɔn ninnu sɔrɔli la ni o ye kalan kuncɛ sɛbɛn sɔrɔliw ye. Anw jɔyɔrɔ bɛ kɛ an kɔrɔw jɔyɔrɔ ye minnu b'a ɲɛ olu jɔyɔrɔ an ka bâtonnier fɛnɛ jɔyɔrɔ an b'an jɔyɔrɔ fa i b'a fɔ an ka bâtonnier b'a jɔyɔrɔ fa cogo min na i b'a fɔ an kɔrɔw bɛɛ b'u jɔyɔrɔ fa cogo min na an donna profession min na n'o ye avocaya baara ye a profession ma nɔgɔn mais profession min don i bɛ don a la parce que mɔgɔ ka di ye parce que i bɛ fɛ ka mɔgɔw dɛmɛ de droit à la défense avocat jɔyɔrɔba b'a la certes mais il faut pas oublier que justice baara mɔgɔ tɔw fɛnɛ jɔyɔrɔ b'a la n'o ye juge ye n'o ye procureur ye n'o ye policier yɛrɛ ou bien gendarme ye parce que n'a fɔra droit de la défense yani i bɛ se avocat yɛrɛ ma a bɛ se ka kɛ i bɛ tɛmɛ mɔgɔ caman fɛ donc ne kɔni kumakan ye min ye u ma c'est que an bɛɛ b'an jija de ka an jɔyɔrɔ fa comme il se doit. Mali lafasakɛlaw ka tɔn min bɛ n'o bɛ wele ko le bureau de l'ordre des avocats a ɲɛmaa bâtonnier a ka laseliw kɔnɔ a ye ɲɛfɔli kɛ lafasalikɛla ni o ye avocat ye a ka baara tɛmɛsiraw a tilara ka laseli ani ladilikan fɔ a dɔgɔninw ɲɛna u ka to baara in sariyaw a n'a tɛmɛsiraw kɔnɔ. Droit de la défense ye min ye o ye ka sira di u ka sira yira mɔgɔ o mɔgɔ ni tɔɲɔli seri ma ou bien n'i b'a fɛ k'i adresser sariya la ka a sira yirila a sira ɲuman et puis i ka kan ka fɛn minnu kɛ pour que ka se k'i yɛrɛ lafasa ou que mɔgɔ ka se k'i lafasa a bɛ fɔ de ma ko droit de la défense i mana kɛ cogo cogo fo ka ladilibaga ka sɔrɔ i la et avantage min bɛ ninnu bolo baro ye fɛn ye an bɛ se k'a fɔ du don i mana kɛ avocat ye cogo cogo an bɛɛ b'a fɔ ɲɔgɔn ma de ko confrère ni n'i den kɛra avocat ɲɔgɔn fɛ aw ye confrères de ye i tɛ se k'a fɔ a ma tribunal la ou bien juge ɲɛfɛ mon fils i confrère de don donc o ka kan k'a jira k'a fɔ an bɛ du de kɔnɔ donc o du kɔnɔ fana sariyaw bɛ yen an bɛ se ka conseil min di an dɔgɔnin ninnu ma c'est que u kana kɔrɔtɔ ni kɔrɔtɔra i bɛ sara jugu cɛ. Minisiri min ka ca bɛlen bɛ sariya ani adamadenya lafasali walew ma a ka dantigɛli kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko nin sifin ninnu ko Mali avocaw ka tɔnba bi se ka waso ka sabu kɛ u doncogo baara in kɔnɔ a tilara ka bonyamasegi ani tanuni kɛ avocaw ka ɲɛmaa na ka sabu kɛ ɲɔgɔndan ninnu labɛnna jɛlenya ani wasa kɔnɔ cogo min na minisiri y'a jira k'a fɔ ko sariya baara tileli sababu dɔ ye lafasalikɛlaw ye a ye hakilinajigi kɛ nin sifin lafasalikɛla ninnu na u k'u ka sariya bato ka to baara laɲiniw u ka tugu baara kɛcogo ɲuman sariya kɔnɔ. Nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que jamana mago bɛ avocat la jamana mago bɛ avocat ɲumanw na denmisɛnnin minnu talen filɛ bi n'u ka avocaya titre ba dir'u ma u tacogo ɲɛna an bɛ se ka jigi k'a fɔ u bɛna nafa se Mali sariya baara cogo ma o de ye sekun ye kɛnɛ in kan yan parce que avocat jɔyɔrɔ ka bon hali ni kɛn yɛrɛ ye baarakɛla don a bɛ komi jamana baarakɛladen dɔ don parce que a bɛ sariya dɛmɛ ɲɛ ka bange n b'a fɔ cogo min na u nacogo ɲɛna baara in na parce que u nana concours mun na concours in kɛra jɛlenya kan donc an bɛ se ka jigi k'a fɔ u bɛna baara kɛ jɛlenya kan n'u ye baara kɛ jɛlenya kan nɔ bɛ bɔ ni nɔ bɔra jamana bɛ lafiya u k'u ka kalikan ba la
u y'u kali de k'u bɛ baara kɛ tiɲɛ kan u ka client mɔgɔ minnu y'u bila baara la u bɛ baara k'olu ye tiɲɛ kan u bɛ sariya dɛmɛ tiɲɛ ka bange baara ka kɛ adamadenya hakɛw sabatili kan. Agence nationale de la sécurité routière o ni Kalabankɔrɔ sous-préfecture ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye baroda kɛnɛ dɔ sigi sen kan kabɛn ni décembre kalo tile 24 sous-préfecture la Kalabankɔrɔ walasa ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ Kalabankɔrɔ sira min bɛ bɔ yen ka taa Kabala a accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Kafunɛ Bacile ani Dramani Male tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Ni ɲɔgɔnla jɛrɛ in kɛra ka sanga ni sirabanga kasara de ye. Sirabanga kasara minnu latigɛra dɔgɔkun tɛmɛnen n'a kɛra sababu ye ka niw bɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Université de Kabala sanfɛ kalandenw sigi in laɲini ye fɛn min ye ka se ka jateminɛ kɛ sirabakana lakanako kun kan baara min kɛra ani min tɔbɛ Kalabankɔrɔ dugudenw ka lafiya kosɔn ani Kabala sanfɛ kalanso kalandenw ka lakana kosɔn. O de kadara kɔnɔ Anazer ma ɲɛma muso ka laɲini kɔnɔna na Kalabankɔrɔ sous-préfet ye wele bila maa o maa ni degun in ti wuli ni o dama don a la u bɛɛ ka jɛ kana ɲɔgɔn fɛ ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ siraba in degun kunkan ka se ka wuli cogo ɲini gɛlɛyaw la wele bilala jamana ma ɲɛmaw ma Kalabankɔrɔ sigida ɲɛmɔgɔw diinɛtigiw ladatigiw lakanabagaw senu Kabala sanfɛ kalanso ɲɛma ani sanfɛ kalandenw ka lapasa jɛkulu AEM. Donc o accident kɔfɛ donc an y'a jateminɛ k'a fɔ ko a ka ɲi an ka na Kalaban kana Kalaban autorités rencontrer ka Kalaban acteurs locaux rencontrer ka taa mairie ma ka taa chef de village la ka taa bila leader religieux la an ka se ka ɲɔgɔn na sɔrɔ ka sigi ka kuma ni AEM mɔgɔw pour que ka dɔn sisan an bɛ se ka mun kɛ pour que ni accident mun bɛ ka na kɛ sira la o accident bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n'an tɛ se ka jɔ o ma a ka nɔgɔya. C'est 2018 kɔnɔna na donc a ɲɔgɔn dɔw kɛra donc u ye mesure dɔw ta. O mesure ninnu kɔnɔ Anazer tun ka part b'o la donc apparemment Anazer y'a ka part kɛ mais o bɛɛ kɔfɛ accident bɛ ka kɛ tuguni donc an nana lajɛ tuguni n'a sɔrɔ ni fɛn wɛrɛ bɛ Anazer kun kan ka mun kɛ n'a ma kɛ ou bien n'a kan ni fɛn kura nana Anazer kan ka mun ta en charge an nana ka na pour que an ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an n'olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na pour que ka solution sɔrɔ problème d'accident na sur la route. Ani acteurs bɛɛ an bɛ ka se ka kuma kɛ pour que an ka se ka solution définitive sɔrɔ a ko la. A solution hakili la recommandation kɔnɔna na bɛɛ jɔyɔrɔ fɔra i ye an merilakaw an jɔyɔrɔ fɔra anw ye n'o ye an ka siraba a ka dégager n'o ye fɛɛrɛlikɛlaw minnu bɛ siraba kan n'u bɛ sigi u bɛ na fɔ goudron da la an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka olu labɔ sira kan ani cɛncɛn minnu bɛ bɔn sira kan donc an ka fɛɛrɛ ɲini o bɛɛ la pour que solution ka se ka sɔrɔ a la min b'a to siraba kasara in dɔ bɛ bɔ a la an tɛ se k'a fɔ an b'a ban mais min ye anw jɔyɔrɔ ye ni Ala n'a kira sɔnna ma an merilakaw an b'a kɛ. An ye yɔrɔ caman kɛ sigafɔ caman kɛla an autorités u ye laɲini minnu fɔ vraiment a daminɛna a daminɛ cogo la mais a nana kɛ a tɛ ka bonya tuguni a tɛ ka bɔ a sira fɛ an bɛ ka sa bon an bɛ ka wele da kɛ tuguni ka se jamanaden bɛɛ ma vraiment u ka bɔ k'an dɛmɛ nin tɛ université ko ye nin ye denko ni dɔgɔninko ni mɔdenko de ka d'a kan sira in an bɛɛ de b'a kan. Maa o maa kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ kuraw dajira min bɛ kɛ sababu ye sirabakana bɛ se ka lakana cogo min bɛɛ lajɛlen ka lafiya ani ninkisi kama laɲini o laɲinikɛla kɛnɛ kɔnɔ a gɛlɛyara nabagaw ma ka welewele bila ko bɛɛ lajɛlen k'i jeniyɔrɔ fin min bɛ kɛ sababu ye bɛnkan minnu tara kɛnɛ kɔnɔna na bɛɛ k'i seko n'i damajira kɛ. Kuma caman fɔra dugutigilakaw kumara mairelakaw kumara gendarmerie kumara polisi kumara bɛɛ kumara bɛɛ i ka dusuma kasara yira k'a yira ko wale minnu kɛra a ma bɛn wa bɛn kɛra wulikajɔ minnu na n'olu a fɔ olu ma ko recommandation wa olu bɛna timɛ an bɛ mɔgɔ bila o ko la mɔgɔ min bɛ a timɛ cogo a bɛ se ka timɛ cogo min na ka sɔrɔ fili ma k'a la an bɛnna kan cogo min na a kan ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten wa n'an y'a ye ko o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ ka kɛ ko o bɛnkan tigɛ ka bɔ a sira fɛ wulikajɔ min kan ka kɛ an b'o wulikajɔ fana kɛ pour que an ka jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka lafiya. Kɛnɛ in kan sanga kelen tara k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin maaw ma minnu bɔnɛna u niw na Kalabankɔrɔ ani Kabala cɛ siraba kan k'a sababu kɛ sirabakan kasara ye. ANP n'o ye cakɛyɔrɔ ye mun ɲɛsinen don an ka baarako kunkanko ɲɛnabɔli ma o ni baɲumankɛtɔ ONG Alfaru ka borodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la sifinnaka maa 15 garisigɛ donna dɛmɛ min bɛna kɛ sababu ye u k'u ka hakilinaw dangɛnɛmaya baarako nasiraw fɛ baara in yɛrɛ kɛra ka bɛn décembre kalo tile 24 de ma. Tata Touré ani Baba Keita tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la.
ni lajara min sigilen filɛ nin a kun ye ka dɛmɛɲɔgɔnya waleya ta ka ɲɛsin mɔgɔ dɔw ma min b'a to u bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye ni ka u ka bɔnɔgɔla siraw bɔ ni adamadenya dɛmɛli waleya in a sɔrɔli sababu bɔra ONG Alfaruku la ka fara cakɛda kan min na bɛ wele ANPE. Ala sɔnna a ma nin bɛna kɛ sababu ye an bɛ sɔkɔnɔ baara min na an bɛna toli min kɛ sɔkɔnɔ an tɛ foyi la nin bɛna kɛ sababu ye o bɛ dabila an bɛ se ka dɔ kɛ sɔkɔnɔ an bɛ se ka dɔ kɛ kɛnɛma an bɛ se ka denmisɛnnin wɛrɛ dɛmɛ jamana kɔnɔ n'Ala sɔnna. Wala ONG Alfaruku nusajɛlen don a wasalen don kɛrɛnkɛrɛnna ani an balimaw ANPE ka ɲɔgɔn dɛmɛ cadre kɔnɔ a ka kan an k'an balimaw ladɔnniya u k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ san caman bɔ i n'a fɔ a fɔra cogo min depuis 2012 n'an b'a san 7 na ani an balimaw farala ɲɔgɔn kan an ka directeur a y'a laɲini k'a fɔ an ka se ka baara kɛ k'an ka jamanadenw dɛmɛ an bɛɛ lajɛlen ka baara taabolo de y'o ye o baara taabolo a b'an wajibiya an k'an fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ bamananw ko cogo min na ko tɛgɛ kelen tɛ bɛlɛ ta wala tɛgɛ kelen tɛ tɛgɛrɛ fɔ an ka se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan o cadre kɔnɔ an ye convention signé ani ɲɔgɔn cɛ domaine minnu na ni an ka baaraw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan minnu na an ka se k'o caman kɛ k'an ka jamanadenw dɛmɛ kabini a don fɔ bi. ONG Alfaruku ɲɛmɔgɔ a nisɔndiyara kosɛbɛ u ka baaraɲɔgɔnya la ni ANPE cakɛda ye ni ka labɛnna ka weleweleda kan kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka nin waleya ninnu ladege ka kɔn a ka weleda kan ɲɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu garisɛgɛ donna nin dɛmɛɲɔgɔnya waleya ninnu na u k'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ min bɛ se k'a to u bɛ se ka nɔbɔ don n'a nataw la. O cadre kɔnɔ mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 8 faralen ɲɔgɔn kan k'o tɛntɛn k'a tɛntɛn ka n'a bila 50 la 50 k'o bila formation na formation kɛra ni maa min aw yɛrɛ y'u ye u y'a caman kɛ jamana na u b'a dɔn o formation kɛlen kɔfɛ ka tila ka taa yɔrɔw la information talen kɔfɛ critère minnu fɔra k'a bɔ kuma na ka se k'a sɛgɛsɛgɛ tiɲɛ na k'a dɔn k'a fɔ ninnu fɛn o fɛn u ye fɛn minnu fɔ terrain b'u bolo ka taa jɔ terrain kan maa si tɛ yen nɔ maa fila maa saba ma taa jɔ maa min ka terrain kan ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ u ye min fɔ o de don an ye baara min kɛ a coût total bɛnna CFA 18 ma an balimaw n'an dɛmɛbaw n'o ye ANPE ye olu ye 10 di Alfaruku ye 8 di. Fɛn min ye ANPE cakɛda ɲɛmɔgɔ ye a fana i ka welewelekan kɛ ka ɲɛsin nin denmisɛnninkulu ninnu ma i n'a fɔ mɔgɔ tɛmɛnenw y'a kɛ cogoya min na ni ka sɔrɔ ka laban k'a ka foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin ONG Alfaruku ma u ka don o don wuli ka jɔ la. An ka projet bi an bɛ yan projet conjoint ANPE ani ONG Alfaruku o ye projet mun bɛ sinsin denmisɛnninw ani musow u ka auto-emploi insertion la u ye formation sɔrɔ u ye fana kit sɔrɔ donc o hukumu la u ka an ka tableau la a bɛ taa fɛn dɔ la a bɛ taa contribution au programme présidentiel 2018-2023 ba 2 ni 18 ani ba 2 ni 23 o hukumu la ONG Alfaruku ani ANPE u bɛ baara tableau la ka kɛ denmisɛnninw formation ye o denmisɛnninw kɔfɛ o formation kɔfɛ ka installation fana kɛ o installation ye a bɛ se ka baara caman de créer parce que sisan an ye promoteur 15 de installera u bɛ Bagamara la u bɛ embauche aussi caprin au vin c'est-à-dire misi ani baga o bɛɛ bɛ mara la donc u ka mara bɛ se ka yiriwa u ka unité d'embauche bɛ se ka yiriwa ka emploi fana créer. Gafew dilen kɔfɛ min b'a yira k'a fɔ i sen yera nin waleya in na ka fara enveloppe kan musaka giriman bɛ min kɔnɔ walasa ka se ka baara daminɛw kɛ ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan dɔw fana garisɛgɛ donna misi ka fara saga kan. Kafunɛ Bacili bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma.
kabɛni taratadon desanburu kalo tile 24 wulakile jan ye. Tɛgɛ kɛra Côte d'Ivoire jamana wasabulon ma ɲɛmaakɔrɔ Guillaume Soro nɔfɛ maa 15 la k'u wele bɔgɔ jeninen kan ni ka ɲiningali busamisɛn tugu u la Côte d'Ivoire jamana procureur de la République fɛ ka labana ka maa 15 ninnu bila ka taa lasagoyɔrɔ Abidjan maison d'arrêt et correction kaso la. Côte d'Ivoire jamana minisiri ɲɛmaakɔrɔ n'a ye wasabulon fana ɲɛmaaya kɛ ka tɛmɛ Guillaume Soro min ni a kɛlen do ka bisimila minɛ Faransi faba la Paris k'a sababu kɛ a ma se ka segin ka don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kabɛni tarata ye a ye bataki dɔ sɛbɛn k'a bila kunnafoni sɔrɔ sira kura réseau dɔ sanfɛ Facebook min senfɛ a b'a ka nisɔngoya jira ka sanga ni a ka doni Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ o sira sɔrɔbaliya ye a yɛrɛ ka fɔ la k'o ye janfa ye janfa min ni a fɛrɛ bɛ ka tigɛ Côte d'Ivoire jamana maa ɲɛmaw fɛ san 2000 ani san 20 jamana ɲɛmasigi kalata min ni o dɔgɔdalen do Guillaume Soro ye cɛbɔ ye walasa ka se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye hali n'o y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana minisiri ɲɛmaakɔrɔ ani wasabulon maa ɲɛmaakɔrɔ Guillaume Soro n'a bɛ k'a ka seginbaliya turu da jamana maa ɲɛmaw kun k'a fɔ olu de bɛ k'u kanga ani Côte d'Ivoire jamana seginni cɛ nka a bɛra ta kunnafoni min sɔrɔla jamana ɲɛmaayaso fɛ olu y'a jira k'a fɔ ko Guillaume Soro balilen tɛ ka don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ko kura nka ko danganiya kɔni kɛlen bɛ fɛn min kan k'o de kɔni ye k'a fɔ a ka pankuru cun kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ o ni a minɛni kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan k'a si tɛ kɔrɔya si ye k'o kuma na ko k'a fɔ de k'a balila jamana ɲɛmaayaso fɛ k'a fɔ Guillaume Soro ti don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ k'o ye kɔrɔfɔw ye kɔrɔfɔ minnu ni tiɲɛ tɛ kelen ye. Bamagancimɔgɔw ye wulikajɔ cɛjugu dɔ ta ka ɲɛsin Burkina Faso finitigilakaw dagayɔrɔ ma ka bɛn ni taratadon desanburu kalo tile 24 sɔgɔmadafɛla ye Arbenda dugu kɔnɔ Sum province la nga finitigilakaw ka cɛsiri baara o kɛra sababu ye ni ka dangarikɛ jugulamɔgɔw la hali n'o y'a sɔrɔ bamagancimɔgɔ ninnu ka nin wulikajɔ in senfɛ n'a kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔden nanama sumalen 35 bɔnɛ u niw na ani lakana tigilamɔgɔ 7 nga bɛra ta jugulamɔgɔ fagabaga hakɛya cayara ni o ye barisabu ka da kan bamagancimɔgɔ 80 fagara ka bɛn ni tarata sɔgɔmadafɛla ye nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛnen ni sanga 30 ye bamagancimɔgɔ ninnu y'u ka janfaw boloda ni ka cun Burkina Faso sɔrasilakaw dagayɔrɔ 2 kan Arbenda dugu kɔnɔ Sum province la ka taa ni Burkina Faso kɔrɔyan fanfɛla ye min senfɛ u ye fodonbana ni baratu bolimafɛn dɔ de la ni k'u kun ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw dagayɔrɔ in ma k'a fodon bolimafɛn in fodonin kɔfɛ u sɔrɔla ka bin ka mugujugu wuli dabɔ o waati kelen in bɛɛ bamagancimɔgɔ ninnu ye wulikajɔ cɛjugu wɛrɛ ta ka duguden nanamasumalenw sɛgɛrɛ duguden nanamasumale 35 mun ni olu bɔnɛna u niw na bamagancimɔgɔ ninnu ka ni wulikajɔ cɛjugu senfɛ bamagancimɔgɔw ka wulikajɔ cɛjugu o kɛra siranɲɛko ye minnu dusukun na ni u ye u sigiyɔrɔw bila walasa ka se ka na bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ bolima dangɛ o déplacé camanw bɔnɛna u niw na bamagancimɔgɔw ka ni wulikajɔ in senfɛ ka ɲɛsin maa nanamasumalenw ma min kɛra sababu ye ka duguden 35 ni kɛnɛ karaba. Algérie jamana sɔrasiya cɛbaɲi n'o ye Général Ahmed Gaye Sala ye a ka janaja kɛnɛw sigira sen kan ka bɛn tarata don ma ka sanga ni Général Ahmed Gaye Sala fure bilali ka taa Palais du Peuple kɔnɔ ja minnu tɛmɛna jabaranisoba sanfɛ a kun bɛ jate minɛ u la ka fɔ fure in lasagonen don lasagonko ɲuman na sumarakɛsu kɔnɔ ni u k'a ma ko cercueil min ni a labɛnnen don ko ɲuman k'a dilan jiri la Algérie jamana sɔrasiya maa ɲɛmaabaɲi ni o ye Général Ahmed Gaye Sala ye ka sanga ni dusukundimi de a ntanyana ka bɛn tɛnɛn tɛmɛnen ma k'a si to san 79 na a ka janajaw o sigira sen kan ka bɛn arabadon sɔgɔmada ma nɛgɛ kaɲɛ 6 gosilen kɔfɛ ni sanga 30 ye Général Ahmed Gaye Sala su sɛnsɛnna ka na n'a ye Palais du Peuple la bonyamasegin kɛra a ye ni jamana ka drapeau birili ye a su da la k'a cercueil ɲu Algérie jamana sɔrasiya maa ɲɛmaa caman fɛ i n'a fɔ komi chef d'état-major min ni o bilala Général Ahmed Gaye Sala nɔ la ni o ye Général Saïd Chengiriya ye ka fara état-major maa ɲɛmaa caman wɛrɛw kan o bɛɛ lajɛlen farala Général Ahmed Gaye Sala bilasirabaw kan walasa ka se k'a sɛnsɛn ka n'a bila Palais du Peuple la ye min ni a yamaruyara Algérie ka denw ye u ka se ka na tasibila kɛ ka ɲɛsin Général Gaye Sala ma Algérie jamana ɲɛmaa kura Abdelmajid Tebboune ale yɛrɛ fana kun bɛ kɛnɛ kan ka se ka na waleɲumandɔn foli bila sɔrasiya maa ɲɛmaaba ye min binnen filɛ nin Ahmed Gaye Sala ka denbaya ye ani ka bonyamasegin k'a ye Général Gaye Sala min n'a ye Algérie furancɛrɔ fanga mara kabini ni jamana ɲɛma Abdelaziz Bouteflika ka fanga binna fo ka n'a fɔ ko jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune sugandira ka sanga ni jamana ɲɛma sigi kalata ye ka bila jamana ɲɛmaya kunna Algérie jamana kɔnɔ.
Congo RDC fanga sinamaton ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu coalition lamu ka dɔnba kɔnɔ sigasiga caman be hakilina filan caman be fara ɲɔgɔn kan tɔn in kɔnɔ fara ɲɔgɔn kan tɔn min ni a be Congo jamana fanga sinamaton worobaw fara ɲɔgɔn kan tɔn kelen min kɔnɔ kun min ye o hakilina sigasiga in ani filan in sababuya o sababuyara ni jamana minisiri ɲɛmaa kɔrɔ Adolfo Muzito ka ŋunuŋunu kuma ye ka bɛn ni kɔrɔfɔw ye kɔrɔfɔ minnu ni a y'o bɔ a da kɔnɔ ka ɲɛsin Rwanda ma kumana min na jamana minisiri ɲɛmaa kɔrɔ Adolfo Muzito a ye kɔrɔfɔ in bɔ a da kɔnɔ kɔrɔfɔ min kɛra sababu ye ni ka ɲuɲu caman lawuli fanga sinamatɔn ma ɲɛmaa fila Jean-Pierre Bemba ani Moïse Katumbi olu tigɛ ka bɔ jamana fanga sinamatɔn in ka fara ɲɔgɔn kan tɔn coalition lamu ka jɛkulu la a ka kɔrɔfɔ in kɛra sababu ye ni ka farafarali ni tilatilali kɛ ka sanga ni bataki ye bataki min ni o sɛbɛnna Jean-Pierre Bemba ani Moïse Katumbi fɛ u y'a jira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ min ni Adolfo Muzito y'a bɔ a da kɔnɔ ka ɲɛsin Rwanda jamana ma min senfɛ a y'a laɲini bagabaga ka kɛ ka ɲɛsin Rwanda jamana ma walasa o ka kɛ sababu ye bɛn ni kelenɲɔgɔnya ka segin Congo RDC jamana kɔnɔ o de kɛra kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ min ni o balila Jean-Pierre Bemba ani Moïse Katumbi la ni u y'u tigɛ ka bɔ jamana fanga sinamatonw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba coalition lamuka la kabeni arabadon desanburu kalo tile 25 ye diɲɛ kerecɛn jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka Noël ɲaɲali kɛ Noël seli ɲaɲali min ni a bɛ Nabila Isa Jésus Christ ka bangeli sankunbɛ ɲaɲali kofɔ Noël seli mana se bɛɛ i n'a fɔ komi ladala kerecɛnya lada kɔrɔ min ni o bɛ Bethlehem nisɔndiya kɛnɛw bi sigi sen kan Noël nisɔndiya kadara kɔnɔ min senfɛ kerecɛn diinɛmɔgɔw ani u kanubagaw bi ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka nisɔndiya ka seliw caman kɛ u ka seli cogow la ani dama kasiliw i n'a fɔ komi san o san kerecɛnw ka seli cogo min bɛ wele ko messe de minuit o kɛnɛ bɛ sigi sen kan Bethlehem ɲinanta ladama wuli a bɔra sira fɛ nabagaw nana ka bɔ diɲɛ jamana camanw na walasa ka se ka nisɔndiya in kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ komi Palestine ma ɲɛmaw ani lasigidenw ka fara kunnafonidilaw kan ani diɲɛ jamana wɛrɛ maw seli in ye maa camanw fara ɲɔgɔn kan messe de minuit baaraw senfɛ kerecɛnya maa ɲɛmaaba ye wele bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ani ka bɛɛ lajɛlen su ka kɛ yafa ɲɔgɔnma kan min senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ni kerecɛnya jogoya ɲumanw ye ka maa wɛrɛ ka ko minɛ i yɛrɛ ma ko n'o kɛra bɛɛ lajɛlen bi lafiya wa fɔɲɔgɔn kɔ mankan minnu fana bi jamanaw kɔnɔ ani diɲɛ ɲɛfɛ ko wulicogo na sɔrɔ o gɛlɛyaw fana la ni k'a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen dala sa o de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafonidiso ɲɛmaaso fɛ an ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn n'Ala sɔnna ma